ka muso furu ka bila kɔnɔ muso furulen kɔ ne den dɔ nana bonɲɛ o nana fɔ bɔ fenêtre bɔ yɔrɔ man ɲi o ne ti bɛ wala ko a bɔ yɔrɔ man ɲi cogo cogo e bangera kɔnɔ donc o la n'i ye Ala bonɲɛ ka Ala sago kɛ kana mɔgɔ hasidiya e gaku kɛra kuma kɛra ye i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a la ni ko fɛn bɛɛ i ye bonɲɛ sɔrɔ ka danaya sɔrɔ ko banna ye o ne Konaté ko gaku ni place man kan ne m'e kɛrɛ dɛ n ko Ala de ma i m'a ɲɛ e m'i yɛrɛ sɔn o sɛgɛn de bɛ yen bi dɛ Konaté donc o la Ala kɛlɛlaw de don donc hali dutigi ni bana ka dutigi sago kɛ a b'a ka to jɛ i la ka da yɔrɔ jɛ i la kuma tɛ Ala ma donc o la hasidi ye bana belebele ye ne y'a sɔrɔ ka ban ne kan ka gɛrɛ e la o e ka ampulu mɛnɛnen don juyuw bɛ fan bɛɛ fɛ dibi bɛ ne ka so ne ka boli ka na e kɛ n teri ye gaku cɛ i ka di ye dɛ i ka di ye dɛ dɔw da i bɛ taa bɔ ne ka so Konaté e bɛ dibi la yan de non na arlonge dɔ don ne ka fɛn na i ka taa baraji i ka so ma lumière sɔrɔ i sababu la mais ni y'i kɛlɛ voilà donc o la ka adamaden ka dugawu jaabi automatiquement kɔnɔjɛlenya de b'a kɛ ka hinɛ mɔgɔw la k'i kɔnɔ jɛ o de la ni o ni bɛ hinɛ mɔgɔw la hali n'a ni kɛra kafiri ye ani kafiriya tɛ sa i ko ten ko karisa ye nafolotigi ye o ka di karisa ye nin ye karisa ye ko nka karisa bɛ hinɛ o ɲɔgɔn tɛ yen parce o ye kira ni hinɛna kira tɛ dɛ Ala yɛrɛ ni hinɛna wari wɛrɛ t'e bolo kɛmɛ nin kɔ dɔ nana ko kɔngɔ b'a la e y'o kɛmɛ bɔ ka di Ala b'a fɔ gabu tɛ nin ye kari dan ye e tɛ se ka garijɛgɛ dilan i ta tɛ garijɛgɛ ye dɔwɛrɛ t'i kun na mini min kɔ i y'o tila ni ninnu cɛ wa n'i b'a fɛ ka ne place ta i bɛna dɔn k'i ni ne ti kelen ye Ala bɛ sin ka fɔ mɛlɛkɛw ye a ye 1000 d'a ma ɲumankɛla Ala b'a fɔ de ko tuma i b'a fɛ ka ne ladege wa i m'a ye a y'a disi gosi ko man jaa bi hasanatin falahu ashru amsaliha n'i ye ɲuman kelen kɛ ɲuman tan bɛ d'i ma a tilara k'a fɔ ko n'i ye dɔrɔmɛ kelen di Ala ma fi sabilillah k'a bɛ komi ɲɔkisɛ kelen n'i ye sɛnɛkɛla ye n'i ye ɲɔ dan kisɛ kelen de dan mais ni ɲɔ wolora a bɛ se a ka ca kisɛ 700 bon n'i ye ɲuman kɛ Ala ye a bɛ ten donc adamaden ka dugawu jaabi automatiquement a sobasima fɔlɔ o de ye kɔnɔ ka jɛya kana maa juguya kana ba maa na kana maa kɛlɛ mais ne bana ne na ne bɛ taama dugukolo min kan o tɛ ta ye o ni ɲɛnakili min sama ka bila o tɛ ta ye o ni sankɔrɔ min jukɔrɔ o tɛ ta ye o min y'olu bɛɛ da n'o ma se ka ban ne na jogo da kama mun ye e ban ne na donc o la kana ba mɔgɔ la kelen fɛn min b'i kunna ne mɔgɔw la n'a ye ni nin dafari la parce que n'a fɔra i ka hinɛ mɔgɔw la mɔgɔ bɛ taa hinɛ maa wɛrɛ la yɔrɔ o yɔrɔ o y'a sɔrɔ i bangebaga fila y'olu ka hinɛ sɔrɔ ninnu kɔfɛ sa i mana Ala tɔgɔ gosi c'est fini a bɛ taa se niveau yɛrɛ dɔ la i t'a gosi bilen dɛ n'i miirila n'a ye Ala b'a kɛ o de don Ala sago i bonya b'a la sagotigi Ala ye Konaté an b'an balimakɛ fo ka wale ɲuman dɔn a bɛ yɔrɔ min na sisan ani ɲɛji de bɛ ɲɔgɔn na siga t'a la parce que a ye sama in ci a ko gaku n bɛna kabako de f'i ɲɛna Konaté ye a ka ɲatani ko fɔ waati min na ko y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ ale la ale dɔrɔn de Ala dɔrɔn de kɔ mɔgɔ si t'a dɔn ɲatani sɔngɔ ale y'a juru ta mɔgɔ wɛrɛ de fɛ pour que k'a sɔrɔ parce que e ko danga bɛ maa o maa kɔ dugukolo kɔ kan hali a miseli nɔni i la i tɛgɛ ti da e ka fɛn dilan i jɔyɔrɔ la kuma ye toden de ye sanni n ka ɲinɛ dɔ la
doye ni do bora kuma na salon kono sa aya ka mo do wele faransi ati club kana mbe uka tamashere fo abadin koroke din nana badin koroke ni musudo nana kurube musoni yana ya fam ndi ko ko erere do be mo la bola ne ko la fo mo ko di fam miatani ala kira toko keme flani kele o sikolo ma ba keme ani ba mo ni nani mo di do par exemple ni Mamadou ta Mamadou 92 de ni o multiplier ba keme ni ba mo nani o chiffre ti boa wa ala kira toko kele ngele be chiffre bo le o chokola ka soro ko multiplier ba keme ni ba mo nani bon ni miatani minta cheko ko kamna ya tai here soro ko me ka juro ni me papier ko la wallahi ne yo min ke bi kalila alala ala mi son wolo de billahi ni ne mi ala fe bi ala muna che mweleti ko yoro kai ko me papier ko manyala bo ya fam ay wari yere do chikana ma tayro fro ko wari blende e fu ma tayro fro be duma ko yoro kay de pay mi atanta ka la fiara ko me kay akorke chikana papier ko la e mo mi mi atanta na ay war soro ni ne ko ma ko million tantia abati o menene alate ni budo fay mo ma ngono mi atani mi bi tegada ni mbota haketo mi atani mi bi tegada déjà gadike soro amasi kamul bara wore ke papier ko la non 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 o kono la janiya di ala ba do ni ko kana ni war mi bi bina nay mais ala nyin kono de chey e ala koso o ma mi ni fake ne ko chema ngono abe bula ne ga bo atigala ba ko ni yara be men tigama am klara mawka donc ne ko chema ni ma obi papier la bola nege boy tigala afo ala nya nyini fe ala kira koso papier dinema sallallahu alaihi wasallam ika do tigala billahi tallahi ala be kira baleri jere bi papier so wallahi so wanda na de peut-être ay nyabana direct la ya fam mi claque ka numéro dama bi wele ka semetia e ka numéro 76 23 49 22 abi wele ka fi ni ko ngo chama ka mi do chimma déjà bolla ne ka sorola gaddiga sorola mais ne a gide ni bolla ne ga de o de la ngo salo kono mako ma ngone sigilente war kama ni ne sigile me war kama ba fodoro ni war tikana porque bolla ne ga mba tikala ha gaku ala ko kirama ko ni etengundi jenda e ka sangolo la geta o dara kira ko so ka dugukolo la je o dara kira ko so ka dolo la je ka kalo la je ka aljina la je ka janema la je nimbe dara kira ko so mais ala bi dese ka e ka magoni jume ngila kira ko so e bi jemi ngono munumuno na o dara kira ko so mais ire valeur to valeur ti ela kira jira ala la trop makanta ere be ku kira ko de te awa bo okuma kira jira ala la trop bula ne ke ni odi sisa bandu bi sirala ni sirane do nye bula ne ke mbabo ndegala ma fo ala kira ko so ne kisi ka bon non toroma sallallahu alaihi wasallam ka to itagala billahi tallahi kalila ala la bita do ala min yafe futi so bonni nana bo ola sisa ita to de papier ko dola ala nyangini fi ala kira ko so papier no wayane sallallahu alaihi wasallam no seulement kira soli kira ye andu ye kidabu bamolo ya kira kan soli nafa ni ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ni ya fo shekelin doron ala de fembina di dima ibi ko ja ala parce que ala yere bala ka bara mi gay bala ko
ni dutigi ka baara ye corona kala ye a bɛna duden min sigilen sɔrɔ corona ka k'o kalan o duden bi diya ye ala yɛrɛ bi soli kɛla kira kan et puis sarmadu de don sarmadu ye continuité mɔgɔw bi soli k'a kan ni mɔgɔw banna mɛlɛkɛw bi soli k'a kan ni mɛlɛkɛw banna ni diɲɛ wulila ala yɛrɛ bi soli kɛ kira kan lahara ye o kuma kira kan soli ti jɔ bon donc la ni ko ala a kɛ ala kira kosɔn i ka furu nɔgɔya ne ye sallallahu alaihi wasallam i ye ala ladege o kuma i bi koja ala ye a bɛ taa fɔ kira ye ko karisa ye soli k'i kan o de la kitabu dɔ bɛ u b'a f'i ye ko n'i ye soli kɛ kira kan n'a ma fɔ sa sallallahu alaihi wasallam o sallallahu alaihi wasallam a bɛ kɛ komi kɔnɔba dɔ o kɔnɔba in bɛ t'i kunu baji dɔ la n'a y'a kunu baji dɔ la a bɛ sɔrɔ k'i kama kɛ tan o siden hakɛ min bɛ tɔni o siden kelen kelen de bɛ soli kɛ e kan sani diɲɛ wuli cɛ o ji hakɛ min bɛ tɔni o ye soli siɲɛ kelen bon non seulement bololanɛgɛ b'i tigɛ la i b'a fɛ ka taa baara yɔrɔ la ala ka i kisi sirabakan kasara ninnu ani tɔɔrɔ ma maa bɔ i tigɛ la ala ne taatɔ don baara yɔrɔ la balaw ka ca ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma a kɛ ala kira kosɔn sallallahu alaihi wasallam taa i ka baara yɔrɔ la i b'i ka bitigida la sugu man di ala ne bɛ bitigida la sugu man di ala a kɛ ala kira kosɔn i ka ne ka sugu ja sallallahu alaihi wasallam bon kira kan soli dun maa n'a bɛ soli kɛ kira kan jugu ti t'a la soli bɛ garijɛgɛ la fɔli n y'o de f'i ye n ko ala kira ko bi salati ala muhammadin tanfa'ul kurab n'a ye soli kɛ kira kan a ka gɛlɛyaw bɛ wuli bon bololanɛgɛ in b'i kɛ kira kanubaga de ye dɔnnibaga bɛɛ b'a dɔn pour que adamaden ka dugawu ka jaabi da sɔgɔlen don o lakile ye kira kan soli ye sisan n'i bɛna ji kɛ so kɔnɔ so ju bɔlen o tɛ da fila ye kira kan soli o bi ju dɔ in datugu o tuma n'i ye ji k'a kɔnɔ kira kan soli o bi tila ka ji datugu o tuma a garidilen don donc mɔgɔ dugawu kan ka jaabi yɔrɔ min na a da sɔgɔlen don kira kan soli de b'a dayɛlɛ donc n'i y'a dayɛlɛ n'i tilar'i ka dugawu la i bɛ tila ka tila soli ka kira kan o b'a da sɔgɔ par exemple ni e bɛ ala deli la ne ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ne dan'o ma dayɛlɛra ni ko ala du di yan ala den di yan ala nafolo di yan ala papiye di yan kana wuli ten dɛ ni wulila ten min taara da ma cogo a ye a bɛ bɔ i bɛ tila k'a datugu lahɔrɔma kosɔn tuma n'i y'a datugu i ka dugawu jaabi kɔni o y'a pɛnselen sa a ti bɔ fenêtre fɛ kuma tɛ da ma o tuma o dugawu bɛ jaabi c'est obligatoire o de y'a to dugawu bɛ laban na karamɔgɔ b'a fɔ kira kanu kama bɛɛ bɛ se sallallahu alaihi wasallam bon donc o la an ma diɲɛlatigɛ faamu o avion n'a ka bonya bɛɛ bitɔn b'a kɔri n'i y'o bɔ a la a tɛ taa o tuma diɲɛlatigɛ butɔn k'i kɔrɔta kira de don bololanɛgɛ ye wallahi billahi tallahi maa bɛ alijinɛ sɔrɔ ni min n bɛna n'a dalu lahara dɔw taatɔ jahanama kɔnɔ baraji t'u bolo mun b'u kisi ala b'a f'u ma ko ala kira b'a f'u ma ala ninnu to yen ni ninnu kun y'a mɛn dɔrɔn ko muhamadu u b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ninnu kun bɛ sɔli kɛ ne kan ni ala yafara olu ma ala kira kosɔn k'u kun bɛ sɔli kɛ ale kan o tuma nin bɔ n'i ye sɔli kɛ kira kan e bɛ fara kira kanubagaw kan dɛ donc ne y'o de fɔ cɛ ye bi n ko a ma se ne ka ala deli wɛrɛ k'i ye papiye ko la y'a faamu ne kan ka taa min kɛ k'an sigi ka ala deli ye n b'a kɛ n yɛrɛ ye bololanɛgɛ min bɛ e bolo sabali sa i ka kira valeur jira ala la bololanɛgɛ in bɔ i tɛgɛ la i k'a fɔ ala a kɛra kira kosɔn i ka papiye nɔgɔya ne ye i k'a don i tɛgɛ la n'i y'o min kɛ ala ye ala tulo b'a la
ala dana mi akaka balma ke chikana wuro sondia kay bola nega takamba gonya o dana kelena ala e ba do ika kira ba do nere ba do ni nguye wari nyini afe akumbo wardi nga ala ne ma wari nyini ne agidede ni mi ba bola kana nata fengora la tukuni jine jugo bengao ala akala kira ko se kan kishi ka bo jine utoro sallallahu alaihi wasallam Allah akbar iba faka sugo e ga ko tato do America shini est-ce que America taka kadiwa America taka mandia bola ne ga mboy takala adai kungulo koro iba fa ala akala kira ko so nini tama yin katinena fenge ma jiranena wal man dambe karamo kom no jirana ube mfani mba jirana mana ube ni rebna papier so ni jirana o kuma adato e kungulo la e kungulo koro iba fa ala kira ko so ni jiranena sallallahu alaihi wasallam wa soro ikuima ala makuna mandi ala ka fenfi majirela na nakadi ala ka jema jirela ube nakadi ala ka mfani mbadro kele irana ibo mi ube karamo bado ibo mi fodoro iba dai kungulo koro bi sino filmu tourner iba ya kanga ke chuchu hani kanga yiri boki ko ba be automatiquement donc ni sorole ko tigala ay ala kira to keme flani kele sigoro ma ba kebe ani ba mo ganna ni seulement que so kira ka solo le bi joro mu na doro munu ye mi atani nunu soro kana ke cheni ke la kana ke ma jugu fo bakay voilà ma fiengo deni min kumbe ni atora abe jibo kolona ataji bina kolon kono kolon fara kana munya la se denima akumi sole ke kira ka kachaya donc ni sole ke kira ka kachaya hala nga don baka bamunu me masonga daji tu daji kumi ke boitini kono parce que kira kan soli ka sanu mangoya koda kira kan soli de bi manja muna bana ko taka anni bi dumini na blari kerefe ibi nyugo ala de mais dino no idide bana ko taka di o litiri joli bi keme durun don de di litiri fo wa ko yoro dumenda do sika so tado o ngara lo tado ha keme woro do di litiri keme woro me kana yana de voilà donc kana yana de di dino no bana ko taka di o damate abe jiri fere do jala kakuna dino no bi glani jiri kalti keme jala kakuna shi koba fura ceya fura do konna doni fura do shi fere bala le murukumuni obi bana min fura ka se bana tan wolon flama abe geresi utige donc abe joli sira usania donc le murukumuni fere bala ntomono corona era kumalo ka ko siduru obi bana min fura ka kacha bana tan shiki ntomono fere bala o kuma yiri min be kacha ali yiri min be jatki faka be bo do siri tigala ni dabali chenai o fere bala donc jiri nyuma min bi bana furake min mo ko ta mo yi min mo ko lo keneya o be fere min ka kuna min ka bashi min ka kumu o be fere dide de to dun kanu bana ko taka de ke am kila ko bana ko taka sa mais mu yo valeri so bana ko taka ma ka soro ni do bana ko taka ble ka so dala bi datu yi bo sorry kira de dide ni nga ka be jiri kuna matu abe jiri pasmantu ambe kan bakaw fo albini jigra sokono di litri binani abe do be lagine ubina nae ne tasantu ne asani bana parce que ba do memi fo aka alo do bara nyono ni di donc la mbi kan bakaw fo donc créer d'idée de yinga bana wataka to mo be nyuwala awdu mi jiri fere ni kunama ni blema kumumantu memu yiti no ja didi ngo kirama ko na unyo bedun ka ba kan ba fo alama de kwanya du ka ba ko alaba fo ay sori ke kiraka no kera bitimia ma didi bi sori ke kiraka no kera dino no pini kuna te pana dande kirala